an b'a fɔ a ye ka bɛ tile dɔgɔkun kelen bɔ bi fo ka taa bila tile 10 na an kelen bɛ ka Kidali lakori Kidali lakorili b'an bolo mais an y'a ye k'a fɔ Kidali kɔnɔna piège caman bɛ yen ni MINUSMA tacogo jateminɛ k'a lajɛ MINUSMA taara octobre kalo tile 31 tagali in kɔnɔna la a ye couloir kelen de da yɛrɛ ma couloir kelen min ni min tɛ yen o couloir kelen tun bɛ se ka bɔ o dɔrɔn de fɛ min foyi tun donnen tɛ o kɔnɔna la mais a tatɔ o y'a sɔrɔ terroriste caman nana parce que n'i ye jateminɛ kɛ contingent min tun bɛ ka Kidali camp occupé c'est le seul contingent min ni Faransi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u ma yɔrɔ fila kɛ ni nord tɛ u furadama ka mission tɛ foyi ye c'est d'empêcher l'armée malienne olu yɛrɛ de tun ye an bɛ se k'a fɔ SEMA ka appui Boumbanterou tu appuyé mais comme il y a élément k'a tɔgɔ ko CSP donc an bɛ se k'a fɔ u ka kɛlɛcɛ caman de tun ye Tchad sɔrɔsiw ye n'a ye jateminɛ kɛ Tchad ka contingent jama tun ka ca ni n bɛ se k'a fɔ presque MINUSMA ka contingent bɛɛ ta ye parce que Tchad de tun bɛ taa 2500 sanfɛ pas de MINUSMA na wagati min donc u ka mission an y'a miiri u nana an dɛmɛ an ye farafin ye an bɛɛ dugu kelen mɔgɔ mais en réalité olu de tun ka baara ye fɛn caman ye hali ka entraînement caman kɛ centre la an ye camp d'entraînement caman de découverte kɛ o camp d'entraînement ninnu kɔnɔna la i b'a ye centre kɔnɔna la ni attaque tun bɛ kɛ ni MINUSMA mobile kun tɛmɛna 20 minutes plus tard 1 heure plus tard i tun bɛ k'a fɔ attaque tun bɛ kɛ ni attaque banna o dugusɛjɛ à la même heure a bɛ tila ka MINUSMA mobile wɛrɛ tɛmɛtɔ ye tugun mais jɔn ye an ka tiɲɛ da kɛnɛ kan ye Koro jeunesse ma dɔn n'a hakili b'a la MINUSMA mobile dɔ delila ka tɛmɛ 13h05 à 13h20 25 quart dɔ tɛmɛna a taara yɛlɛ mini kan donc olu ye tiɲɛ da kɛnɛ kan donc ni ɲɔgɔnnaw de kun don a b'an miiri ko fɛn min kan ka n'i dɛmɛ o de tun y'i so cibaga ye mais maintenant Kidali situation na u ye kan labila kan labilalen kɔfɛ dugudenw yirila kan kan bɛɛ b'a miiri u bɛ taali frigo kɔrɔ u bɛ taali ventilo kɔrɔ u bɛ taali fɛn kɔrɔ de ta alors que terroristes tun bɛ dugudenw kɛrɛfɛ minnu kan ka taa arme ta o arme avion fɛnɛ jiginna Côte d'Ivoire de avion chargement 5 au chargement qu'on a là, il y avait 1500 gilets par balle, il y avait 2500 caisses de garde et de munitions, 17 balles là. Il y avait encore à peu près 1 millier de caisses de munitions aussi, des AK-47, des armes d'assaut, avec des armes individuelles, Glock 5e à 4e génération. Oui, Israéliens ont des armes de longue portée. Donc, an bɔra ka fɛn min fɔ ni minɛn ninnu de kun nana chargement dɔ de nana n'a ye avion dɔ de nana n'a ye n'a tun bɛ avion in sutu de kɔnɔ mais avion in ka nali la avion in nana de k'a fɔ k'a bɛna minɛnw ta Kidali ka taa avion in minɛn ninnu jigin a y'a jigin cour kɔnɔ mais maintenant n'i ye Kidali jateminɛ k'a lajɛ bunker 3 de bɛ yen bi o bunker kelen b'a ta Kidali camp kɔnɔ a bɛ t'i kun bɔ fo Agɛlɛw o de y'a kɛ n'a jateminɛ kɛ u ye ko sugu bɛɛ kɛ Sékou Traoré ala ka hinɛ la u ye Mali sɔrɔsi 111 da k'a kantigɛ depuis o don u ye bunker ninnu senni daminɛ ka bunker ninnu kɔnɔna dilan k'a kɛ mɔgɔ marayɔrɔ ye télé b'a kɔnɔ satellite b'a kɔnɔ camion bɛ se ka déchargement 3 kɛ bunker in wo kɔnɔ donc o bunker de kɔnɔna la an ye yari choisi kelen an ye yari ja kelen sɔrɔ ye ça fait yari ja ɲɔgɔnna kelen an ye yari ja kelen sɔrɔ ka bɔ Burem ka na adresse de force kɔnɔna la entraînement dɔ tun kɛra ka entraînement abandonné tun bɛ yen an ye yari ja kelen o tɛ fila ye an ye yari ja kelen sɔrɔ tugun Tezawanten il y a un camp abandonné a ja kelen donc il y a 4 yad an t'a dɔn min kelen don yad 4 de bɛ yen sisan. Non, chirurgie de do, va glang kabla. Ah, comment glang? Ka glang kabla. Donc, mais la tamation de fina a yera romuna. Mais maintenant, u tara domina ni mo yiri la kanga. Donc, au don do dona ka arme nunu ta. Mo ma se ka arme beta. Jamara dugudew ye u fe ka fingo minaw ni tasaw ni fɛnw o dugusɛjɛ olu yɛrɛ de nana ni Algabas se ka bɔ Tezawanten Algabas kun filɛ ni le camp abandonné yadi kun bɛ yɔrɔ min na Algabas fɛnɛ kun bɛ yen Algabas ni Ben Walid olu fila Ben Walta wa Maro Jume olu fila de kun b'o yɔrɔ la donc olu de nana ni Algabas se ka bɔ Tezawanten kana n'a ye MINUSMA tali dugusɛjɛ o kɛlen maintenant
u nana sɔrɔ muso dɔ bɛ yen a n'a den fitinin olu de nana sisan k'u bɛna tasaw ni minɛnw ta donc u ye tiri k'o muso in kan muso tora la muso den tora la kelen après infirmier dɔ tun bɛ yen u y'o fana faga ko de bɛ ka information di Mali sɔrɔsiw ma o ye su joli tɛ su fila ye u tila ka jeune fila fana faga tugun ko jeune k'olu de bɛ ka signe dɔ di ko drapeau maralen b'olu bolo so kɔnɔ Mali drapeau o y'a sɔrɔ pour que yali population tun bɛ ka Mali armée kunbɛn parce que population bolo ni MINUSMA bɔra dɔrɔn armée bɛ na mais pourquoi armée ma na parce que o wagati la il y avait des armes canon César de tun b'u bolo ale portait 70 km français ka missile anti-drone dɔ bɛ yen brouillard anti-drone dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Nero F5.5 Nero F5.5 ale fɛnɛ bɛ drone a bɛ drone ka fréquence chaque drone a 5 fréquences maintenant drone ka 5 fréquences ni i bɛ Nero F5.5 in bɛ drone ka 4 fréquences débrouillées donc u mago bɛ mun na sisan olu bolo ne nin kɛra automatiquement anw bɛ replier anw bɛ assaut lancer maintenant n'a ye assaut lancer u bɛ mɔgɔw faga k'a turu ta ka da an kun. En ce moment, droit international et droit humanitaire là, a des fois qu'on a civil désarmé. Parce que Maro Naye, c'est ma communauté, c'est ma pas fait qu'on balle les boulots, qu'on m'a pas les boulots. Donc c'est ma il faut aller désarmer les nous. Nous avons dit mon gars n'yora famille. Donc c'est ma il aller désarmer les nous. Ministre Tara, où j'ai déjà 6 ans. Là on donne ça qui n'a pas un civil ou défend. Parce qu'il faut des populations civiles les parce que l'ennemi me qui doit être maintenant un belligérant au cas les désarmer comme marfata les boulots tout les boulots bana donc c'est un forfait signé MINUSMA bora n'anya bombe fli n'anya assaut lancé wa ko no ko de terroriste donc c'était un complot donc on est c'est fait armée ma dom parce que ni armée kunduna ou kuma alaje mine mun bu bolo sam parce que MINUSMA taraka arme tout bolo et tchadien ko compte déjà o arme killing be missile anti aérien de bula ou be avion de la jigin na été sali de timne kala je tesali arme be do ko ngona domina au don 3 jours qu'on a la avion ça va de toucher là avion ça va de toucher là mais en avion nous c'est ils sont blindés on va faire pour là mais MINUSMA avion killing lui Égypte fait ou avion killing bon à Bobara là ndaro ni mɔgɔ ma hakili b'a la MINUSMA ka avion kelen touché la o kɛra n'u yɛrɛ ka arme propre de donc u bɛ fɛn fɛn u bɛ ka siran fɛn fɛn o ye Mali avion ye des vecteurs aériens du Mali donc Mali ma sɔn ka taa Mali ye farce fɛn fɛn kɛ a y'a bɛɛ kɛ ni drone de donc mɔgɔw de maralen b'u bolo bunkɛri kɔnɔ bunkɛri 3 de don bunkɛri kelen bɛ taa Aguelok bunkɛri kelen o bɛ bɔ ka taa u ka quartier dɔ bɛ yen o ka kaburu dɔn kɔfɛ bunkɛri kelen bɛ taa yen bunkɛri dɔ in tiɲɛ na n t'o t'a yɔrɔ dɔn donc mɔgɔw de maralen b'a kɔnɔ mercenaires b'a kɔnɔ. Oh, mercenaire wa? Ou ba mu bunger ni glané le doigt solama de do. Femme ba kono. Déjà même ka kono. Donc mena kuma tonye fina. Donc c'est ça ou boran alga passer parce que ou ko mo be armée ka et riposte non maké ou boran ka tané Mauritanie de Mauritanie il est parti en France. Donc mu ne be 6 ans. Bunger ko mo de fa ka bo 6 ans. Ou c'est donc armée technique mo la armée ou assiégé di. Kayoro Belamounou. Les gens pensent que la population de Kidal est avec ces gens-là. C'est faux. Unute. Kidal a deux armées comme tout le monde, au technique bio, c'est qu'elle est fille. Sinon la population est prête à acquérir son armée. Mais au ben mogo be minabi. Nous on a combat corps à corps. On met ces tirs là. Donc, mercenaires diamant nous coupe body. Donc follow là. Armée 4 missiles fli. Missile Jumedo, missile Scander de do. Les missiles Scander de Timne Kaladia allaient porter Kabou. Mais n'a eu bouchili que bon de fragmentation de balles. Avec le bombe sous munition de balles, n'a eu bouchili que avec la frein à Rematou, avec la digue jusqu'en profondeur de 10 mètres avec Djigola. Donc, au coup de bois, armée au gauchi, ou donatou. Au don fait au coup de bois, armée au gauchi. Sommaré natou, à 9h43, Koubou Koubo, à nous gauchi tout. À 13h, Koubou Koumo, à nous gauchi tout. Donc, il y a human rights black and a un civil faga. Non, l'homme rotara. Il y a c'est ça. On est sous-hommes. Nous, on est des sous-hommes. Anti-maï, notre berg fait un bâton bonheur. Le moins âgé avait 22 mois. Bébé, d'infini, clé, mouan fla. À battre à Nérena.
o bi ba ta ka to ɲɛgɛn na ka ba jeni den fitinin dalen tora Mali sɔrɔsiw de ye den ta k'a di ɲɔgɔn ma ka den sauver human rights tun tɛ o don quand maintenant les mouvements armés revendiquaient cette attaque là human rights tun tɛ yen wa l'attaque de Léré human rights tun tɛ yen wa l'attaque de Bamba human rights tun tɛ yen wa donc c'est maintenant que human rights bɛ na parce que a mago bɛ mun na c'est pour que an hostilité jɔ mercenaires ka bɔ dingɛ kɔnɔ n'o tɛ bɔ u bolo bannaw dingɛ in kɔnɔna bɛ jusqu'à 43 degrés funteni na parce que u tun bɛ courant ta ni panneau min an y'o gosi k'o jigin donc liberté de bunkɛri in kɔnɔ bunkɛri c'est chaud non mais u tɛ bɔ olu tɛ bɔ olu kɔni an b'a f'olu ma ici repose kɔni b'u kaburu de kɔnɔ bɔtɔ foyi t'u la Sadio Kamara y'a kuma f'u ye o reporter dɔ billahi o de bɛ k'u la donc ni y'an ka bi 4 frappe jateminɛ k'a lajɛ an ma human rights yɛrɛ jate yɛrɛ an tɛ mɔgɔ jate koyi an tɛ mɔgɔ si jate n'a tun ye Mali armée ja tun bɛ MINUSMA bɔtɔ buti contrairement à la résolution 2690 MINUSMA a violé a fɔra e ka kan di jɔn ma n'i bɛ bɔ i bɛ mun kɛ i bɛ Mali armée de kɔnɔ kan na a b'o fɔ dɛ a ko ni Mali armée m'a to ale ka avion fila la o ye avion jumɛn kun de b'o dɔn voilà c'était des avions de renseignement Tétra 11 de kun minnu bɛ kunnafoni ta donc c'était juste voir que armée ka position jumɛn bɛ ANIFIS armée ka position jumɛn avancé nu kana Adrad kɔnɔna la armée ka position jumɛn bɛ Bourem kɔnɔna la parce que le régiment de Kidal se trouve à Bourem régiment min kan ka avancer ka yɛlɛ ka taa Kidal o bɛ Bourem mais maintenant régiment bɛ ANIFIS o tɛ kɛlɛkɛla ye koyi o ye kati minɛnw de b'o kɔnɔ kati de base kan ka yɛlɛma Kidal kati kelen o tɛ kɔnɔ k'an bɛ taa Kidal dɔrɔn ka taa n jigin jɔn bɛ sɔn k'i t'i sigi Kidal k'i taa poste sigi quand Sunjata de kan ka yɛlɛma Kidal la plus grande base du Mali c'est la poudrière même de l'armée ça va an bɛ kan base minɛ ka kan ta di c'est pas parce qu'an bɛ taa ka taa poste ninnu sigi sɔrɔsi saba naani ka barikoni sigi o tɛ dɛ base militaire yɛrɛ qui répond toutes les communautés d'une base donc ils veulent prendre des photos de nos différents régiments qui entre différentes positions tu m'excuses mun kelen ma Kidal la kori donc an ko avion in tɛ wuli a tɛ wuli e de ye marifa di terroriste ma n'i bɛ surun ɲɛ i t'a fɔ ko ka marifa bila u ye marifa bɔ min ko n'o tɛ k'ale bɛ taa donc o de kɛra sababu ye u ye kan abandonné u ye kan abandonné sisan presse bɛɛ bɛ ka ta sisan ko wa k'an ye civil faga ko ka den kelen ni muso kelen faga alors que u ye mɔgɔ min faga minɛnw ta don ne y'a f'i ɲɛna muso ni den olu de y'a faga an ye maa min faga terroriste ɲɛmɔgɔ 4 an y'o de faga frappe la parce que min tun bɛ bunkɛri kɔnɔ ale kelen bɛ u bolila k'a bɛ bɔ de bɔ min y'a gosi fo k'a yɛrɛ kɛ ayi o kuma tɛ yen wa ale tɛ se ka taa frappe fɛn fɛn kɛra a bɛɛ kɛra kan kɔnɔna de la kuma kan dira jɔn ma kan dira jɔn ma kan ye Mali armée de ta ye ni min y'a jaabi bombardement jigin a kɔnɔ o k'a fɔ dɔrɔn ni mɔgɔ kelen mun sara ka so non i bɔra e ye crèche lajɛ o dongo il y a Kidal tribu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko ils soutiennent la transition ils accompagnent la transition Kel Amsaru Ifogasu Imiratou Firun bɔnna bɛɛ Firun yɛrɛ denkɛ kun tɛ yen wa a mɔden kun tɛ yen wa a ma ban wa donc on a la légitimité anw tɛ Kidal bombardé anw dɔw de bɛ Kidal ka denw de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u b'u ka armée kɔnɔ nous on sait comment on doit entrer billahi n'an bɛ don a ka haram drapeau b'an bolo i b'a fɔ ko ala kira segin tɔgɔ taa Madina la labayika tigɛrɛ de bɛ fɔ ka fɛn kunbɛn ni ala ni kira cɛ o de bɛna kɛ mais Indala ta kun ye jumɛn ye a ma taa ka so de ni bɔgɔ biriki binna dingɛ kɔnɔ a ma fitiri wala a bɔra bɔrɔ la u ye lettre sema ye lettre min ci ONU ma i m'a kalan sema ko ONU ma ko olu ye ONU partenaire de ko mais k'ale bɛ jɔn jalaki ko Turquie ko bɛ Turquie jalaki ko parce que ko Turquie de drone dernière génération ko de bɛ ka baara kɛ bunkɛri kɔnɔ o t'a bannen dɛ il y a des oiseaux migratoires kɔnɔ dɔw de bɛ yen Turquie kelen bɛ ka drone façon dɔ de bolo sisan u bɛ appareil de sigi kɔnɔ ninnu na c'est ko guerre ye expérimentation de a ka haram guerre ça veut dire i ma ye sɔrɔsi bɛɛ bɛ ka fɔ k'a bɛ participer Kidal libération na mankanba de bɛ Mali sɔrɔsiw ko f'u ka taa participer expérience de quoi n ko formation de bɛ sen na hali sisan ça fait
n'i bɛ Afrique san hali san maa sɔrɔsi minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ bɛɛ bɛ mankan na ko fo Kidali libération ale ka participer à la. U ka don tariku la. Tariku tɛ dɛ, mais armement dénégation de bɛ ka utiliser a la. Des drones, des oiseaux migratoires. Kabrala qui demande le coup drone façon. O ye kɔnɔ de. O ka baara ye. Ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ foyi ye n'a panna a bɛ fɛn de kɛ. Donc u y'o kɔnɔnin kelen de minɛ. Ka Turki jalaki. Ko Turki ye silamɛ jamana ye. Donc o kɔrɔ ala an ka Haut Conseil kan ka bɔ ka communiquer kɛ nin na. A ye taa Sema ka communiquer lajɛ. Sema ko Turki ko Turki de kelen k'i yɛrɛ bila Mali ka bolo kan bi. Olu contrôle la. O ye CSP mankan ye. O sɔrɔla ni semaine de fait donc bibi na même an ka données technologie an ka mode de surveillance mɔgɔw ɲɛ bɛ drone ba hectare de la mɔgɔw ɲɛ bɛ drone wɛrɛ de la système wɛrɛ b'an bolo o ka bon ni nin bɛɛ o ye n ye kɔnɔ min f'i ɲɛna dɛ o fana modèle wɛrɛ fana bɛ yen. O système ye jumɛn? Non n t'o f'i ye. O tɛ f'i ye. Donc bi anw bɛ Kidal mais aw bɛ ka miiri min ye o de tɛ. Aw bɛ ka miiri min ye k'i to kɔfɛ ka bombe fili i yɛrɛ ka badenw kan o tɛ. Baara de bɛ kɛ kɔnɔna la. A y'a lajɛ ko n'a y'a sɔrɔ maa kelen bɛ Kidal marifa bɛ min bolo. Ayi o tɛ yen. Cɛ tɛ Kidal a y'a fɔ ka photo bila kɛ. U ɲɔgɔn photo t'a la tɛ yen. Marifa tɛ cɛ bolo Kidal k'i bɛ la carré kɔnɔ a tɛ yen. A tɛ yen. Donc n'i yera dɔn. Non mais an ni diɲɛ de bɛ ɲɔgɔn na on est avec les blancs. Kidal k'a bɛ ka armée kɔnɔ an kan ka don cogo min na n y'o de f'i ɲɛna fini min kan ka don n b'o dɔn fɛn min kan ka maaw kan ka bɔ cogo min na n b'o dɔn fɛn min kan ka yan ka armée kunbɛn ne b'a dɔn waati kunkurunin ko dɔrɔn de don an nana kama don ne ye n ka voyage de bila ka na. Mais Boubou nin bɛɛ kɔfɛ n'a y'a faamuya gouvernement ye mun fɔ camp abandonné est-ce que damakasi sɛbɛn donna ou bien mun de bɛ ka taa. Ka mun de kɛ. Sariya sɔsɔ mun kɛra o la camp abandonné MINUSMA fɛ. Non anw ni MINUSMA tɛ fɛn na sa bilen sa MINUSMA yera ka ban o. On est MINUSMA, on n'a rien à commettre avec la MINUSMA. On est MINUSMA, c'est une sera pour là. Ni tchotche qui m'a côté terroriste Mali la Galondo. Tout est basé sur la MINUSMA. MINUSMA des fins de coupé. Parce qu'il y avait une épingle de quoi. Ni en bibi na en basé sur Kidal. Il va amener de phase ou la phase mi. Du boudou me kumadi. Nous combien voiture nous yeni ganfan de ke. Nous combien voiture nous yeni janfa de ke. Nous combien voiture yeni janfa de ke. Donc, avoir mis et tout le français, les bouffées qui d'aller l'a dit. C'est le chef de 82 nationalités. Mon ministre est du bus une gode. Donc, au ben de Wobé, ou à Mobé très bien là, quand on dit, Dieu le sorcier glen que t'as du gouvernement fait. Ou avec ça, les Nations Unies ont une mission de Baby Bama. Les 16 missions des Nations Unies à travers le monde, Baby Bama. Parce que les Nations Unies, t'as alors Mali, exemple, quand il a rapport, les Nations Unies, qui est du Gouabaray. Mais on a avantagé, oui. Eh, cɛ Musa kana n'an bila kuma la sa. O ɲɛfɔ sa. Non a ka ɲi tɛmɛ e ka tɛmɛ ni ka question ye. An y'a ye k'a fɔ armée kɔni bɛ ka frappe civil de kɛ kunun u ye dɔ kɛ bi u ye dɔ kɛ bi ta yɛrɛ image la an y'a ye k'a fɔ ko MINUSMA tun taara ko ka blindé dɔw to camp kɔnɔ ko Mali armée ko ye blindé ninnu gosi bon maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko blindé yera tan cogoya min na ko est ce que fɛn wɛrɛw fana tɛ sɔrɔ camp kɔnɔna la. A ye si bɔ an tɛgɛ kɔnɔ dɔrɔn MINUSMA ye minɛ min yɛrɛ la fu de don sa MINUSMA tɛ ka minɛ to terroriste de bolo. Ne y'o f'i ye kuma daminɛ la o n ko ils ont fait venir des gens donc dɔw bɛ taa frigo ta mais terroristes ta marifa de ta mobili ma bɔn nin yan a y'a dɔn ko l'armée garde l'œil sur le camp armée kelen bɛ ka drone de layɛlɛn sanfɛ on a 6 drones 4 drones micro et 2 drones Bayraktar TPD et non 6 drones 4 drones Bayraktar TPD 2 drones micro. Kidal kunna 6 drones. Micro ka baara ye. Drone micro bɛ drone de ale bɛ bombardement kɛ ni reconnaissance faciale de. Ça va aller bombardement que il be mo kunkolo na photo na jare do akoro aba ta ka grand daka ta ka data ale be ka yadi na mar ku fa drone yin a wala bo ale bo drone yin ko lu ni jama cɛ olu doron ale te mo shi bonulu te yadi amadu kun fa olu de photo ba ko o drone to drone micro suraka wala ba wala ko alwal nasri alwal nasri ko fɛn min te yi a o drone fitini de do drone fitini de do mais a bɛ missile panel missile fila de b'a la a bɛ missile min ta missile jamjamba ye a b'o de ta missile S9 ninnu a b'olu de ta n'ale ye bugɔli kɛ san ka jigin a bɛ tila ka gaz wɛrɛ de fili tugun donc ale bɛ fɔ ma ale tɛ mɔgɔ bombarder ale bɛ ka yadi ni Amadu Kunfa dɔrɔn de ɲini
o ye RTPD ye Turkiw ka dɔnni olu ka baara ye olu b'a buntenni kɛ tan ale de frappe bi ale de frappe kɛ 9h43 ka frappe kɛ 13h ka frappe kɛ wulada fɛ ale de MINUSMA blindé u ko k'u bɛ bɔ ni blindé min ye ale de y'a gosi k'a lajigin mobili wɛrɛw bɛ yen min tɛ nin o MINUSMA ye ko kelen kan ka sɔrɔ su la MINUSMA bɔra Douanzan ni 700 conteneurs de conteneur 700 Musa a ye kuma lamɛn dɛ u ye terroriste bila ka min attaquer u bɔra ni conteneur 700 ka tila k'a fɔ Mali armée ɲɛna ko ils ont besoin juste une section. Tu sais maintenant qu'est-ce que c'est une section? Une section, ça c'est composé de 12 à peu près moins de 20 éléments. Au mancha. Et ala na kaja sorasi tan duru mugambe se ka mobile kemewolo blende kemewolo la convoyer. Maintenant, vous avez où est plan de gala où est ouverture de l'année Mali Belgique clé fait ka fermeture keni Mali Belgique Mali Belgique douré coffre donc mobile arani ñogonche il y a à peu près moins d'1 kilomètre à Djanoui plus d'1 kilomètre tu m'excuses donc il y a armée piégée au véhicule mun me coffre terroristes de attaquer donc il s'est Belgique attaquer coffre ka soro ñefe convoi ma bo kala mare Chavi en bine ou ya onanga mo la bien misel kono tugo donc ñe fait Belgique ko ka be tour ci ka singana o wati kele fena tu o mobile munu be lu fena ka tour ci ka valante te fena mobile bari donc oui quand mobile bari 700 conteneurs il a fallu que c'est vrai de ka renfort blakana avec 2 M171 kana bombardement ke ka bosili ke ka don tout là où fait mo no fait donc ay galon tiay ko way ko jusqu'au 40 ko et conteneur binali ko de do conteneur keme woronvla o mo ma fait ka duma de non abe millions de bou kono bou décharger nous ni millions min dona en fait à sekala mon politicien nous ni sangoronvla de conteneur be jigin dongodo conteneur keme woronvla MINUSMA ka kami me Douanzan malais munu be ko bla commentaire la kan sentir la monti mara khonna la kan kelen 16 hectares dobe 14 hectares MINUSMA 16 hectares donc on nana kana mobile ou ye tir ke romo dron ou ya ko mobile ko be tourje ka armée barré ko fela be sous le feu il a fallu que c'est vrai kana appui là observe ba comment appui on va accompagner mais mon ko fait Mali armée n'a pas sécurisé. Bien qu'on ait des pertes, on a subi des pertes. Allah ka hine ola munu tora là. Ou obligé là, les commandants de zone a envoyé un régiment. Il s'appelait, tu m'excuses, un bataillon. Commandant un bataillon qui est black à ni zin, quand on a nous convoyer. Et voilà le commandant qui est tout maintenant. Chaque 10 véhicules de la MINUSMA avait Mali armée mobile qui est blaye. Mobile tant à bas blaye. Mobile boira douan mobile boira c'est au fois c'est au mobile m'a attaqué. À m'attaquer. Oh, nous devons complot que derrière. Les commandants de zone très intelligents. À chaque 10 véhicules de la MINUSMA avait armée mobile qui est blaye. Donc à quel moment autant banéné a ouverture qui est blindé fladi. Marque gastrique. Au fond, il y a un blindé de marque gastrique. Tire à 12 finalement flabaka. Quand la fantaisie flababa qui est fait. Quand la maîtresse secondaire flabla qui est là. A ouverture qui nous dénie fait. Quand fermeture qui est une bétaire qui est. Bon, faut nous dire brava manière de transport. Ça c'est véhicule de transport blindé. Ko mobile minko fenta soro. A y'a fermé nous dit. Quand bois sera face sera molu m'attaquer. Ou même Mali armée bloqué. Avec la name oni mission de gars. Wallahi bilan te du kelen gosi dum. Na on tala ni kelen nani moté sin ngamba wallahi. Ami mission onu drone. Mission oni la mission drone ke. Tiens, mais michier. Kelen an kumba koro de ça. Non, ngo bulada ina kuma ba bibi na komana e minge bi ani fiso de kany. Mo ko me tire là au entraînement na. Parce que tire surtout be ka kelere de quoi. Donc na ma kumu fe kubla marfa ci la kungo wono. E se ba kala ma be cheningi. Avec la drôle de guerre. Oui, avec qui va pas kabu kuna, avec surtout re kuna quoi. Nous ma saulu banga plan chambre parce que on était obligé de dire que c'est un entraînement de coucou.
voilà, quand c'est qu'à tirer d'ok quoi. Tellement que les gens sont agités. C'est pour imaginer. Allah, en tant que barabano, faut qu'on a un nettoyer. À me sauver d'eau. Ayiwa Bumabel an bɛ to Kidal kɔnɔna la toujours kunun ta tɛmɛnen kɔfɛ an y'u ka kunnafoni sɛbɛn dɔw ye les médias propagandistes olu bɔra k'a fɔ ko fɛn min ye frappe ye k'a ye population dɔw ciblé i bɛ se ka mun fɔ o ko la. u yɛrɛ u ka mɔgɔ fagalen don ne y'o fɛ yen o Cheikh Daniel ma bɔ n'a kuma mɔgɔ 5 de mɔgɔ 6 de kɛ su don o mɔgɔ 6 u yɛrɛ ka mɔgɔ salen de don tɔgɔ bɛ yan u yɛrɛ ka mɔgɔ 6 de don u yɛrɛ de y'u faga. U yɛrɛ de y'u faga ne ma fɛn k'Albase ye marifa ci mɔgɔw la muso kelen n'a den jeune 2 ani katakani bolila 1 o katakanitigi fɛnɛ dɔw ka katakani de luye k'a kana frigo ta olu de tiri ka kan olu a kɛra le premier armée ye frappe kɛ kunun de n ko su kɔrɔw de don o kuma su t'an bolo n ko su ninnu b'an bolo hali tubabu su minnu bɛ yen o bɛɛ b'an bolo tubabu an ye tubabu faga fɛn na an ye tubabu faga Tesalite o su b'an bolo a b'an bolo tubabu 4 an ye tu suwaw faga Agɛlɔ o su b'an bolo u ye tiri min kɛ o don o kalifa in de ye n ka mɔgɔ 4 tɔgɔ f'i ye n bɛ mɔgɔ 4 tɔgɔ f'i ye sisan o jan tɛ o ayi u yɛrɛ dɔw de don mɔgɔ minnu sara u tɔgɔ filɛ nin ye Amgar Akbayi Nasir Aga Dula Akmbin Ak Walim Tilga Ak Bodi Tana Ak Wataliul Badin Ak Sidi olu de don olu yɛrɛ de y'u faga u yɛrɛ u ma sa kun sa sukɔrɔw de don sukɔrɔw tɛ dɛ a bɛɛ su bɛɛ jara sukɔrɔw de don an bɛ nin ko ɲɛdɔn sa an m'a fɔ nin ko ɲuman ONG n ko bila ka taa droit de l'homme ko ma i ye terroriste faga dɔrɔn droit parce que terroriste ye tubabu de ye anw ye sous-homme de nous on a droit à rien mais n'o tɛ droit de l'homme bɛ intervenir na cogo di bɛɛ kɛra anw ma kuma jura kɛra anw ma kuma bâton attaque kɛra anw ma kuma ma 40 ni tora la aw ma kuma human rights ma kuma mais maintenant tubabu bɛ bunker kɔnɔ u bɔtɔ an y'u gosi u bɛ ka kuma sisan parce que an bɛ ka terroriste jɛman faga terroriste foyi tɛ Mali la a bɛɛ ye tubabu de a bɛɛ France la légion de wa an t'u to yen an ni France de bɛ ɲɔgɔn na n'u kɔni ni armée puissante a bɛɛ ni Ala cɛ an ni OTAN an ni tubabu de bɛ ɲɔgɔn na voilà. A fɔ ni question fɛn b'a bolo a y'a bɛɛ posé. RFI mɔgɔw bɔra k'a fɔ ko RFI journaliste fila min fagara Kidal k'u ye jateminɛ kɛ ka n'a fɔ mɔgɔ minnu y'u faga ko Emela mɔgɔw ka numéro bɔ o mɔgɔ ninnu na est-ce que e mun de sɔrɔ ka fɔ olu la. Ala n'a teri bɛ ɲɔgɔn na an ka Momo la olu de tɛ sigi la yen mɔgɔ ninnu bɔra tiɲɛ de kalama o kɔfɛ kun ka passer Emela chef ka domicile la. Donc u bɔra yen mardi jeudi k'u bɛ interview kɛ dɔrɔn yɛrɛ k'u ma k'u kana kɛ réalité min bɛ k'u kana fɔ o y'a sɔrɔ mission Orbis de bɛ MINUSMA bolo MINUSMA avait 10 km a bɛ terroriste gɛn dans 10 km kɔnɔna la a bɛ terroriste gɛn kilomètre 10 kɔnɔ a kana man ka tɛmɛ quoi ça fait en 2015-2016 n b'a dɔn o waati patron de bɛ sɔrɔ donc olu yɛrɛ de ye muso invité muso taara o de la muso ma segin u b'a dɔn a n'a ka cadre u mɔgɔ 2 Ala bɛ tiɲɛ bangan ni tubabu ni ɲɔgɔn cɛ o tu sais que France in barika de bannen don wallahi Ala an tɛ siran foyi ɲɛ. Ok Bubu n ka hakili la question épuisée voilà sababu ye an bɛ taa thème filanan n'o ye EDEM ko ye yala EDEM di Mali a ko ɲɛw bɛ cogo di an y'a mɛn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na o ye fɛn jumɛn ye. EDEM di Mali a. Énergie di Mali. Voilà énergie di Mali Musa. Mun de bɛ yen. Énergie dossier ne de bɛ se k'a f'i ye. A ɲɛfɔ ka na. N b'a f'i ye a kun n'a kun. Sinon syndicat o kuma la. Ala syndicat y'u kumalen tugun syndicat kumalen tugun pour l'instant. Aïcha syndicat kumalen tugun wa. An ye tu la fɔ. A ma ban. Mun de bɛ yen. Mun bɛ yen n bɛna a ɲɛf'i ye. A ɲɛfɔ. Énergie dossier mun jumɛn bɛ yen sa courant tigɛ de tɛ yan. U tora courant tigɛ yan. Courant bɛ ka tigɛ. Voilà dabɔngama de don. Awɔ. Ko carburant wariko. Carburant wariko jumɛn. Foyi carburant wari jumɛn. Carburant wari jumɛn. Juru bɛ jamana na. Juru bɛ jamana jɔn na joli. Ko arriéré o caman. Arriéré jumɛn c'est pas vrai. Tiɲɛ n terikɛ n bɛna mun ɲɛf'i ɲɛna. Jumɛn de ci. I bɛ ka Kidali gérer cogo min na EDEM ni Kidali bɛɛ ye dossier kelen de. A bɛɛ terrorisme de. Le mot je ne pèse pas j'assume. Ne de y'a f'i ye. Ne de y'a f'i ye ne de bɛ k'a f'i ɲɛna.
n bɛna min ɲɛ f'i ye en 2020 fɛn bɛɛ daminɛla o wagati de a daminɛna cogo jumɛn u ye fournisseur min tun bɛ EDM bolo ale de tun bɛna ni fiyɔli ye n tɛna a tɔgɔ fɔ maintenant u y'a ɲini a fɛ karisa e min bɛna ni fiyɔli ye an bɛ fɛ k'a yɛlɛma kɛ gasoil ye énergie yɛrɛ de y'a ɲini a fɛ ko an bɛ fɛ k'a yɛlɛma ka kɛ gasoil ye a ko non n tɛ se n ka 46 milliards juru b'aw la fiyɔli da ka nɔgɔn fiyɔli litiri kelen tɛ tɛmɛ 40-50 kan n'a fɔra ne ka na ni gasoil ye ne dun ka wari juru b'aw la déjà a bɛna dɔ fara juru kan n tɛ se ka sɔn a ma mais mun y'a kɛ u y'a fiyɔli ma kɛ gasoil ye parce que gasoil bɛ feere Musa n bɛ carburant wa carburant ta yɔrɔ fɔ maliyɛnw ye sa mais 59 citernes tɛ 85 citernes de don dɔ farala kan ne de b'o ɲɛf'i ɲɛna ne de y'o f'i ɲɛna n'a tɛ tiɲɛ dɔ ka bɔ k'an sɔsɔ kɛ ni Sénégal dɔw bɔra ka kuma tugun ni m'a bɛɛ kɛ foyi ala kana foyi ɲama n bɛ kuma yɛrɛ bɛɛ fɔ ni Sénégal min y'i nɛn ta k'a da dɔ ka kuma dɔrɔn ka ne jaabi Sénégal dɔ ka ne jaabi hali ne k'a mɛn Sénégal dɔ da ko vidéo man ne hali dɔ ka vidéo bɔ a da awɔ dɔ k'a bɔ a da dɔrɔn non bi nana ne bɔra dugu la ka na kama de koyi ko ne taatɔ ne taara n ka vacances la n ko n bɛ taa n reposer a ko ne bolila n seginna bɔ a da ko ministre muso finen don a k'a fɔ dɔrɔn ko muso tɔgɔ tɛ ko Nabinu de ya a k'a fɔ dɔrɔn ko Nabinuba a k'a fɔ dɔrɔn ko Binuba a ka Binuba dɔrɔn bɔ a da a k'a fɔ dɔrɔn ko Bintu n'a kuma dara siɲɛ filɛ k'a fɔ ma tu a tɛ se ka da u ye marché minɛ cɛ la ko n ye min f'i ɲɛna min bɛna ni fiyɔli ye u y'a minɛ a la ka cɛ ka 46 milliards juru bɛ EDM na k'a jagoya minɛ ko parce que ko f'a ka kɛ gasoil ye parce que gasoil de bɛ feere parce que u bɛ fɛ ka marché wɛrɛ ladon EDM fɛ u ye cɛ bolo bɔ baara la an nana joli la de 2020 à nos jours EDM ka fɛn yɛlɛna ka na 400 milliards la ni fiyɔli kun na kun tɛ kɛ o mais gasoil de don parce que gasoil da ka yɛlɛ o ye kelen ye filanan ye mun ye u bɛ ka système min kɛ centrale ba fila min bɛ yen min bɛ courant di Mali ma centrale Faransi de ka Faransɛw ka centrale de don wayi o centrale n'u b'a dɔn u ye contrat de olu de b'a di yan politiciens de b'a di yan o de il y a 2 centrales qui fournissent plus d'électricité min bɛ courant di énergie ma ka tɛmɛ bɛɛ ka Faransiw tubabuw de ta don ne t'o tɔgɔ f'i ye ne tɛ tɔgɔ fɔ yan bi donc o centrale fila in olu de ye baara lajɔ o don ko parce que ko l'État a porté plainte ko État ye plainte don mɔgɔ 10 contre la o mɔgɔ 10 Mali justice bɛ fo yan bilayi pôle économique bɛ baara la olu mɔgɔ 10 pôle économique ye mɔgɔ 32 de lamɛn mɔgɔ 32 pôle économique u bolo ko pôle économique n'a daminɛ sanfɛ pôle économique ma daminɛ sanfɛ dɛ pôle économique y'a daminɛ chauffeur de la duguma k'a b'o la ka na gardien la k'a b'o la ka na agent na k'a b'o la ka na sous na donc a bɛ ka yɛlɛn ka taa yɔrɔ dɔ fɔlɔ enquête la i b'a daminɛ sanfɛ de non pôle économique y'a daminɛ duguma de k'a chauffeur bɛɛ imité de chauffeur bɛɛ ma chauffeur fɛn bɛ fɛn fɛn dɔn ko yafa hali n'i y'a sɔrɔ e de gasoil ta ka taa fɛ yafa kelen de ma a ɲɛfɔ a kɛra cogo min prévu bɛ ka taa di dɔw bolila dɔw tununa dɔw bɔra ni katakatanin ye diboli a tigi kulo bɛ na a y'i digi diboli a bɔra katakatanin min na n b'a dɔn a bɔra ni katakatanin ye diboli a filɛ Sénégal sisan kelen taara Côte d'Ivoire maintenant u bɛ mun fɔ anw ye barisabula plainte donna minnu contre la olu de ye régime kɔrɔ ka mɔgɔw ye olu de bɛ gasoil ko in bɛɛ ju la ko fo k'o poursuite de to yen an ko an t'a to yen fo n'an t'a to yen ko Côte d'Ivoire ko k'a b'a ka a bɛ min na Côte d'Ivoire bɛ 100 mégawatt dama ko Côte d'Ivoire tigɛ kunna sini o y'o tigɛ ko barisabula olu minnu bɛ o centrale minnu bɛ fɛn nin wariw bɛ loger banque wɛrɛ la n tɛna banque tɔgɔ fɔ o banque bɛ Côte d'Ivoire donc olu de 100 mégawatt Côte d'Ivoire nana 10 mégawatt la kunun an m'a dɔn fiɲɛ wulila yɛrɛ maintenant kunu fiyɔli donna citerne 19 o donna o taara kɛ Big San kɔnɔna la Sirakɔrɔ centrale nin kɔnɔ donc bi an bɛ Mamala fo Mamala ani
Barou Suraka Barou awo Johnny Mama Suraka ame Mama Suraka fou ni meleka ni fla tɔgɔ tiɲɛna ko ninnu de ye zo ye ko ninnu de ye fɛn bɛɛ Mamala n'avait même pas de contrat de DDM. Contrat tun tɛ Mamala bolo. Mamala est le seul pétrolier min bɛ gasoil di EDM ma à 700 francs. Achat à la pompe. N'a ma fɔ ma ko achat spot. 700 francs. Non. Ça fait quoi? Cɛ bɛ jɛ a kɔ de. C'est Mamala ninnu de camions mobilisés kunu ani bi 110 camions o de mobilisera bi k'o kɛ centrale kɔnɔ. Ministre muso bɛ fo yɔrɔ jumɛn n'a a sara tɛ mɔgɔ bolo maliyɛn bɛɛ kan ka tɛgɛrɛ fɔ nin muso in kun a ye contrat bɛɛ jɔ a passera mun kan a ye suɲɛli de kɛlɛ kɔnɔ a ko n'an ko k'an bɛ courant di maliyɛnw ma nin condition kɔnɔ énergie bɛ taa 1000 milliards la sini a ye mun kɛ a taara ni compteur volumétrique de centrale kɔnɔ o bɛ compteur volumétrique kɔrɔ dɔn o ye compteur de ye ni gasoil mun jiginna a b'a ta cak baara de wulila koyi ni gasoil ma jigi ça veut dire i bɛ gasoil jigin dɔrɔn a b'a nɔti ta n'a y'a ta a bɛ kelen ci DG ma a bɛ kelen ci d'exploitation ma a bɛ kelen ci ministre ma kelen o ta bannen dɛ a ye sele kɛ centrale bɛɛ la sɔgɔlan filanan ye mun ye centrale si tɛ yen n'i ye gasoil k'a kɔnɔ n'i bɛ yen n'i ye carburant k'a kɔnɔ k'a bɛ se ka yɛlɛn tugun a y'a sɔgɔ ka donc suɲɛli de banna gasoil suɲɛ na c'est fini muso ye nin kɛ une semaine kɔnɔ semaine kelen kɔnɔ a ye nin kɛ. Donc kunun de nin courant in kun ye diyagoya ye kunun de carburant commencera ka jigin donc bit 100 o b'i jɔ ni Bamakɔ ye sufɛla dɔrɔn na ça fait 100 mégawatts tɔ ninnu sɔgɔmada in na Koro ta taara Bangas taara Ɲɔnɔn taara camion ta taara yɔrɔw la a bɛɛ tɛ n kun na o ta bannen dɛ énergie ka gestion ka gɛlɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn u ko ne k'u bɛ ne da fara min na u bɛ ne da fara mɛ n bɛn'o yɔrɔ f'i ye o ye mun ye i b'o dɔn fa ni ba ni buran de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn kan syndicaliste kelen bɛ yen a bɛ panpan na ne tɛ fɛ ka kuma bilen n'a kumara n bɛ dossier fitinin d'a ma syndicaliste ma ko ne Boumabel ko n bɛ nin fitinin dɔrɔn d'a ma n'a kumara n b'a tɔ f'a ye a muso 3 de b'a bolo. A muso 2 bɛ baara kɛ EDM na kelen a den fɔlɔ bɛ baara kɛ EDM na a neveu bɛ baara kɛ EDM na poto marché b'a bolo ale yɛrɛ fana bɛ baara kɛ EDM na poto fana marché b'a bolo sariya la o kan ka kɛ yan mɔgɔ kelen yɛrɛ i muso bɛ baara kɛ EDM na i den bɛ baara kɛ EDM na i neveu 4 bɛ baara kɛ a bɛ fɔ entreprise ka taa min famille tɛ. O de y'a kɛ n'i ye fa convoqué den bɛ dimi buran bɛ dimi c'est une famille qui travaille fantandenw tɛ se ka baara sɔrɔ an bɛ jamana in kɛ kak ko f'u ka musokɔrɔba tigɛ bɔ a da kɔrɔ an bɛ yan wa nin kuranko min filɛ nin ye inshallah jaabi na Ala sɔnna a ma fɛn bɛ bɔ nin kɔnɔ an ma sigi ni min ye parce que citerne min tununen don a ma tunu dɛ citerne a bɛ ko 59 tɛ dɛ 59 plus 13 est égal à combien? Oui, 72. O de tununen don parce que 13 fɛnɛ ɲama tununen don a bɛ min même a b'a bila u kunna terroriste ka carburant kun commande bɛ tɛmɛ nin fɛ mɔgɔw de fɛnɛ kun bɛ yen min bɛ carburant bɔ ka taa feere terroriste yɛrɛ dɔw ma k'a bɔ yan ka taa feere o de y'a to a b'a ko citerne tununa citerne ma tunu citerne minɛla de citerne dɔw kanpelen de don a ne ko ne de m'a f'i ɲɛna o ka kɛ n m'a f'i ɲɛna n ka kɛrɛfɛ la dɛ a kɛra carburant di la. Donc fɛn min don a ye gouvernement dɛmɛ gouvernement bɛ gɛlɛya de kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw ka commande bɛ passer vous pensez que an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la tan. Donc syndicat ye min fɔ k'a fɔ citerne 59 ne ka tɛ syndicat ka kuma ma sa n bɛ kuma ni ministre ka kuma de ne tɛ syndicat jaabi sa ne tɛ syndicat jaabi 59 tɛ sa 60 kɔ de don 59 plus 13 ne tɛ syndicat jaabi yan sa n'i y'a ye bɛɛ bɛ wuli k'i cɛsiri parce que énergie bɛna ko ka jɛ min kɛ o de man di mɔgɔ dɔw ye n'a fɔra mɔgɔ kelen muso bɛ baara kɛ den bɛ baara kɛ fɛn bɛ baara kɛ mais ça c'est quoi o entreprise bɛ taa min donc fɛn min don n'an ko Mali kura an bɛ taa ni fɛn dɔw ye o de y'a to u ye kurantigɛw tugu ɲɔgɔn kɔ k'a tugu ɲɔgɔn kɔ Ala ni maliyɛnw ka muɲu ni sabali kunna sini buru kun tɛ Bamakɔ mais kuran tɛ yen ɲɔma si furufuru ma feere Bamakɔ yɔrɔ dɔw la jɛgɛw tiɲɛna donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa ni kaso la hali ni ye caution sara i tɛ bɔ parce que l'action publique a causé beaucoup de dégâts ça fait quoi
ni jugement tɔ tɛ hali ni caution sara tɛ bɔ hali ni wari in rembourser tɛ bɔ. ne ko aw ka collectif in ko bɛ cogo di. non an tigi kana kuma don kuma kɔrɔ sa hali n'i ye wari sara saba hali ni ye edem hali ni ye wari min suɲɛ n'i y'a rembourser tɛ bɔ. dɔw ka sudon dɔw y'u to jiginni na courant tigɛra dɔw ka opération courant tigɛra dɔw nin bɔra dɔw sara. Musa a ye taa ne bɔra Tunisie a ye taa Tunisie a ka taa maliyɛn minnu bɛ suɲɛli kɛ a ka t'u musow lajɛ u bɛ tiɲɛni min na. Tunisie a ye taa sabu ka suɲɛli kelen bɛ ka jamana in faga bi a muso dɔw bɛ taa ni mɔgɔ 4 de bɛ yen u bɛ taa jigin hôtel la u bɛ taa chirurgie de kɛ 20 millions 30 millions 15 millions a ye maliyɛn tɔɲɔna dɛ maliyɛn tɔɲɔna et puis a bɛ nafolo Oklé fana saisilen don dossier in na dɛ. Asimi ko Oklé fana ka fara kan ka compte bɛɛ suit e sara i bɛ t'i yɛrɛ ɲɛfɔ Oklé la an bɛ jamana in ko an bɛ jamana n'a y'u jɛ aw kana aw kana kuma da ɲɔgɔn na dossier bɛɛ ne k'i ma n ko y'a daminɛ duguma de ka yɛlɛ tu verras le résultat tu as justice soutenu n'a bɛ min don a t'a fɔ justice an y'o baara de kɛ o bɛɛ bɛ ka taa bɛɛ ka audition bɛ ka kɛ. Vous verrez le résultat. A tɛ mɛn yɛrɛ ko 2 milliards de dettes o de bɛ énergie la 600 milliards milliards 700 100 n'o don la pour il y a à bɛɛ niveau bɛɛ c'est un dossier lourd c'est un dossier costaud. C'est l'honneur de la pension qui est en jeu. Oklé bɛ taa sara fɛn ma jateminɛ kɛ 100 millions de tun bɛ don u yɛrɛ ka dépense la 100 millions par semaine ça fait combien? Ça fait 400 millions par mois. O y'u yɛrɛ ka carburant u yɛrɛ bɛ mun don essence la u ka ci la ka dibi feere mɔgɔ ma. U ye kuma dɔ fɔ syndicat ye kuma dɔ fɔ n b'u jaabi u ko ko muso ye mɔgɔ dɔ d'olu ma ko k'o kɛ directeur des audits ye musow ko n tɛ kɛ ministre ye abada ni audit poste ma sigi ma o de bɛ ka vérification kɛ bi. sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ cɛ taara baara la il y a 2 mois an bɛ ka taa 3e mois la olu muso ko n tɛ kɛ ministre ye abada ni audit le directeur des audits n'o kɛ ma kɛ n ka mɔgɔ ye muso yɛrɛ de y'a ka mɔgɔ dɔ ta k'a bila ye bi o de y'a kɛ u ye. Ne ma fɛ n ko entreprise ye famille de ya fa ni den ni ba u k'u bɛ dossier bloqué muso la DG ko a y'a di le DG de l'EDM k'a foni yɔrɔ la le l'ingénieur Diallo la fɛn Djibril Diallo denkɛ de don Musa ka gouvernement fɛn mɔgɔ dɔ denkɛ fɔlɔ de don a moi wala ministre kɔrɔ dɔ den de don cɛ min don a kunkolo ka ɲi a ko ni cɛ in mago bɛ dossier la a y'a di donc dossier foyi tɛ dogo cɛ in na bilen dossier bɛɛ de b'a la ka bɔ a la. A bɛ ka sɛgɛsɛgɛ aw tɛ min dɔn an bɛ o de fɔ aw ye a ye t'aw da k'aw hakili latigɛ courant tigɛ in a dabɔra kama courant tigɛ in dabɔra kama mais courant tigɛ bɛna ban pewu ala barika la citerne 125 donna olu b'a la ka jigin su in na an ne bɛ kuma la waati min na fiyulu fana bɛ ka jigin Bitsan kɔnɔ o bɛ ka kɛ sini tugun citerne wɛrɛ bɛ ka jigin citerne 400 o fana bɛ ka na ko 100 bɛ Burkina olu bloqué olu bɛ ka don déjà donc opérateur b'u se la c'est un opérateur honnête ka Mamala fo nin yɔrɔ la yan Mamala ni Masa Rahamani tɛ n t'a yelen don seliji de bɛ n sigi la ne tɛ Mamala yelen don n tɛ Mama Suraka in yelen don Mama Suraka est le seul fournisseur à avoir à remplir son contrat quantité min dira ma a y'a bɛɛ livré Mama Suraka tɔgɔ in NDC o bɛ mun fɛn contrat min dira ma kɛ kɔsani na yani mankan ka wuli Mama Suraka tɔgɔ ye c'est Mamala qui donne le carburant à bas prix c'est le moins 10 ans Mamala tɔgɔ ye a da kan ale de k'a y'a di jamana kama a bɛ bin jamana ye Mamala ko ten n tɛ ko cɛ maliyɛn. mais ministre tun ye opérateur économique min bɛ pétrole ko a tun y'u wele mun de kɛra. I bɛ ministre ɲininka o la. ne bolo i ye ne nin ka énergie ko de la ne ko non ne bɛ i ye ne nin ka énergie ko de la o mɔgɔ 4 de tɔgɔ bɛ ka f'i ye Mamala Mama Suraka ale ni fuel min bɛna ni fuel ye Mali bɛɛ ale bɛna ni fuel ye mais il a félicité n tɛna a tɔgɔ fɔ ale bɛna ni fuel ye o mɔgɔ 4 a n'o de sigira bi olu de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi jamana kana jɔ jamana kana jɔ olu de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi jamana kana jɔ
o y'a sɔrɔ dɔw y'a yira k'a fɔ k'u tɛ se parce que muso ye kuma min fɔ ni jɛlen tɛ se o kɛ dɛ muso ko ka carburant a bɛ carburant san litre de la a t'a san citerne na bilen dɛ k'a fɔ k'i nana citerne ɲɛ kelen k'a b'o san a t'o san dɛ min jiginna ale b'o de sara donc fiche fila de bɛ yen i bɛ carburant min jigin ça fait jauge de bɛ fil la quoi jauge de b'a la i y'a jigin k'a da niveau na a b'o de ta o de fiche bɛ ta o de bɛ sara i ye n'a y'i ja don ni citerne 100 i ye min jigin dingɛ kɔnɔ o de bɛ sara ni ɲɔgɔn système bɛ yan ni muso in man ka fo diɲɛlatigɛ la ni musokɔrɔba in ko k'ale ɲɛ b'a sin dayɔrɔ de la bientôt ale bɛna san 80 sɔrɔ a tɛ don yurugu da fɛ n'a bɛ min k'a la a y'a k'a la wa an bɛ musokɔrɔba in dɛmɛ voilà a b'a ko nɔgɔya funteni bɛɛ an yɛrɛ bɛ groupe de kan Musa Bugu i b'a ko toliya ok Bubu ɲininkali kelen min bɛ ne bolo o bɛ tali kɛ tile fila in na an ɲɛ bɛ Côte d'Ivoire jamanakuntigi a wulilen don ka fɛn Mali ye France fɛnɛ ka kɛ ni RFI suspend min kɛ olu bɔ an ka jamana kɔnɔ a wulilen don k'i yɛrɛ bila o médiateur la a kɔni kɛlen don ka maliyɛnw dɛmɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko 2012 Kidal Mankan n'i y'a juguyalen ko média nin ye a juguya ko Mali kun dɔlen don wagati kelen min ka k'a bɛ taa Kidal libéré ko a bɛ k'a fɔ ko a bɛna olu fɛnɛ ka suspension négocier walasa olu ka se ka communiquer kɛlɛ in kan Bubu Mabɛli i hakilina ye mun ye Alassane ka nin ko in na parce que Alassane kun jigi bɛ ka 100 mégawatt de kan Alassane ka baara ye mun ye n'anw ma RFI ni France 24 ladon ale bɛ ka courant tigɛ anw na o de y'a to Alassane ye mégawatt jigin ka na d'i ma a kana jigin o la dɛ a k'a yɛrɛ bɛɛ fermer France 24 hali France ambassadeur min yɛrɛ bɛ an min'o kɛ sugu ye o yɛrɛ bɛna ta ka bɔ jamana kɔnɔ kuma tɛ ambassadeur ma Alassane tɛ se ka chantage kɛ anw na a bɛnnalaw n'a kɛra cɛ carburant b'a la ka don anw mɔgɔ foyi tɛ Côte d'Ivoire ka 100 mégawatt la u y'a jigin Côte d'Ivoire ka fɛn tigɛ kunun Côte d'Ivoire jiginna jusqu'à 10 mégawatt kunun ni kunna sini a nana ka bɛn'o chantage de kɛ Mali la donc ale bɛ courant di en condition que an ka France 24 ni RFI ladon mɔgɔ si ma bila deli hali mɔgɔ ma jaabi yɛrɛ mɔgɔ si ma Alassane jaabi Alassane ye courant tigɛ kunun ni masa Ramani tɛ hali mɔgɔ ma dɔn ko hali mɔgɔ ma ɲininka RFI tɛ dɛ an bɛ Macron yɛrɛ de la yɛlɛma yan mais RFI tɛ dɛ n'a y'a ja kana da ka fɛn kɛ a ka poto bɔgɔti a ye kuma dɛ k'i jigi da mégawatt in de kan parce que a b'a dɔn ko n'a ye nin kɛ an bɛna fɔ non k'an bɛ taa négociation na a bɛ contrepartie ɲini an fɛ an bɛ poursuite jɔ mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔra n'u bɛ justice la an b'olu jɔ an bɛ tila ka RFI ni France 24 ladon donc maintenant a bɛ se ka courant établi parce que maliyɛnw tɔɔrɔlen don maliyɛnw tɔɲɔnnen don donc France 24 ni RFI tɛ segin ka na bilen fo ka ayi ma fa tɛ segin ka na dɛ mais Alassane ka condition in kɔni de tɛ Alassane mais mun na bigoya ni Alassane bila nin jɛ la kɔsa na bi de Alassane bɛna ka courant tigɛ anw na bi de a bɛna tigɛ anw na a ka juru bɛ jamana la c'est vrai mais c'est pas parce que chantage kɔni an tɛ jɔ o fɛ an tɛ sɔn o fɛnɛ ma n'a y'a ja courant tɛ dɛ a kana nin fɛn wɛrɛ mais i sigi ka lajɛ bi ni sini ni sinikɛnɛ i sigi ka lajɛ bi ni sini ni sinikɛnɛ k'aw sigi a ka lajɛ dɔrɔn ala ye den min d'a ma saya kama a t'o fɔ ka bamanan kɔnɔ koyi Mali dara barika de kama France 24 ni RFI a kana na n'a jaga ka courant d'u ma u ka taa parce que centrale in ye tubabu de ta ye donc u b'a fɔ tubabu ninnu de b'a fɔ ni Alassane ka nin pression kɛ pour que France 24 RFI kana n'o tɛ olu bɛ centrale fila in bloqué u kana di yɛrɛ u k'u sigi ka courant lajɛ sini ni sinikɛnɛ u sigi ka lajɛ ne tɛ dossier fila don ɲɔgɔn na a ko ko ne bɛna n sigi énergie ni Kidali de kama bon ne tilala n tɛ n'o de o de bɛ n kun na vraiment k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn nin y'an nalen kuma tɛ jɔ dɛ voilà don o don all time Merci. Ami fo.